an b'aw fo ka waleɲumandɔn k'a fɔ dan tɛ foli min na k'a fɔ k'aw bisimila Baka Bulon sanfɛ. Baka Bulon ye bulon ye, bulon min kɔnɔna la an b'an ka diinɛ tigilamɔgɔw ni an ka kodɔnbagaw wele ka na plateau kan. An bɛna kuma adamadenya taabolo n'u tanaw kan. Bi an ka karamɔgɔba fila b'an bolo bi n'o ye Mamadu Jara Jawara ale ni Imam Mamadu Sangare. Donc Musa b'a fɔ cogo di? Ça va alhamdoulilah. Kibaruya jumɛn de bɛ yen? An bɛ Ala tanu. An donna 2023 la dɛ. An donn'o la. 2022 la o. Fɛn jumɛn de ye marqué kosɛbɛ de? 2022 kuru bɛɛ. 2022 kuru bɛɛ fɛn kelen dɔrɔn. Bon sinon a ka ca dɛ. Awɔ kelen dɔrɔn. 2022 la an bɛ se ka an waso ni min ye yɛrɛ yɛrɛ o ye k'a fɔ an ka finitigilakaw tiɲɛ yɛrɛ la u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ an tɛ dugu foyi jate sisan k'a fɔ ko banbaju dagalen don dugu min na yɛrɛ an kɔni bɛ b'u ka taa ni ka segin de kalama jatigɛ wale wa an yɛrɛ b'a dɔn o fɛnɛ bɛ dabɔ o kama de walasa anw jamanadenw population ka an ja wuli dɔrɔn sinon an b'a dɔn k'a fɔ alhamdulilayi an ka finitigiw kɔni sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ni kuma in diya an b'a fɔ ko Mali fan bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛlen don an ta ye sisan parce que i tɛ se ka bolokɔni si yɔrɔ si ma bilen k'a fɔ k'u ni banbaju dagayɔrɔ ye i n'a fɔ san tɛmɛn'o la an tun b'a dɔn yɔrɔ min na u b'a fɔ mɔgɔ tɛ se ka se yan banbajuw ka sariyaw de bɛ bato yan o nɔgɔyara kosɛbɛ kosɛbɛ hali n'a ma ye sisan kɔni u ta kɛlen don binkanni wale u taa ta cun dɔrɔn cunni wa fɔ an ka bila an kunna fɛnɛ k'a fɔ ko ale an bɛ an disi gosi ni farajɛ jamana minnu ye sécurité totale tɛ diɲɛ fan si ala dɔrɔn n'a ka mɔgɔw de bolo ko fɛn t'u sɔrɔ sinon k'a fɔ ko n bɛ n yɛrɛ sécuriser yɛrɛ foyi kana an sɔrɔ ala m'o dɔnniya di hadamaden ma fɔlɔ an ka nisɔndiya ye kosɛbɛ o faamuyara san Jawara an bɔra 2022 kɔnɔ ka don 2023 kɔnɔ san yɛlɛmana 2023 kɔnɔna la fɛn jumɛn yɛrɛ de ye marqué malikun in na 2022 kɔnɔna la 2022 kɔnɔna na an bɛ Ala fo ka Ala barikada Ala min ye nin wagati fana yira an kɛnɛma la an bɛ Ala tanu parce que fɛn min kɔni ye ne marqué alhamdulillah nisɔndiyalen bɛ yɔrɔ min na kosɛbɛ o ye an ka fanitigilaka i n'a fɔ Usaz bɔra ka kuma yɔrɔ min kan sisan o nisɔndiya bɛ ne yɛrɛ fana dusukun na kosɛbɛ ani Ivoirien ka bilali fana sira fɛ a nana sira minnu fɛ alhamdulillah an kunna wolola an bɛ Ala tanu k'Ala barikada o yɔrɔ kɔni ne nisɔndiyara o yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ Ala k'an bɛn sawaba ma amina yarabi Imam Sangare o ɲininkali kelen don 2023 2022 kɔnɔna la san tɛmɛnen kɔnɔna la fɛn jumɛn de ye e hakili tora fɛn jumɛn la kosɛbɛ kosɛbɛ bon alhamdulillah an bɛ Ala fo k'Ala waleɲuman dɔn inchallah k'Ala subahana taala barikada wagati bɛɛ lajɛlen bon fɛn minnu ye ne remarqué bon a ka ca kosɛbɛ i n'a fɔ Musa bɔra ka fɔ cogo min an bɛ se k'an da don dɔw la bon an y'a ye an ka jamana kɔni kɔnɔ bon silamɛya fɛn b'a la gosira an ka jamana kɔnɔ bon Mali yɛrɛ an tɛ fɛn min miiri an kunkolo la diɲɛlatigɛ la ani Mali bɛ place min na diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ kodɔn kɔnɔ danbe kɔnɔ bonya kɔnɔ hali n'i ma kɛ diinɛmɔgɔ ye Mali la a dɔnnen don ko Mali ye ɲɔgɔn gasi sigi jamana ye bon an y'a ye mɔgɔ sɔrɔ la an ka jamana kɔnɔ min sera ka se ka Ala dɔgɔya ka dɔgɔyama sera Ala kira ma fo kana i sen ta k'a da kuranna kan o kɔni y'anw remarqué kosɛbɛ donc an kɔni bɛ Ala de deli ale yɛrɛ cɛ Ala kana kɔlɔlɔ se an ka jamana ma donc fɛn min ye nɔ bila ne yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ 2022 kɔnɔ o ye o de ye o ye koba ye voilà o ye koba ye yɛrɛ Ala ka jamana kisi a kɔlɔlɔ ma amina yarabi inchallah d'accord o de b'an don an ka bi jamukan kɔnɔ an ka bi jamukan tɛ dɔwɛrɛ kan a bɛ laïcité de kan laïcité Musa n'a fɔ ko laïcité sisan e yɛrɛ bɛ se ka mun de sɔrɔ k'a fɔ laïcité kan bon laïcité yɛrɛ n'a fɔ e bɛ se ka mun de faamu laïcité yɛrɛ la karamɔgɔw ka yamaruya kɔnɔna la laïcité anw y'a kalan cogoya min na ni mun tɛ arabu kalan ye an b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn de don fɛn min ni bɛɛ kan ka to i jɔyɔrɔ la si man kan tɛ ka si bali i ka ko la adamadenya kɔnɔna la si man kan tɛ ka dan sigi si ka hakɛ la i y'a faamu anw ye silamɛw ye an b'an ka silamɛya kɛ ko ni don min na mɔgɔ wulila k'a fɔ aw tɛ aw ka silamɛya bato kɛ u y'olu kɛlen ka dan sigi an silamɛw la anw dɔw bɛ yen olu ye chrétiens
ko ni dɔ fana wulila k'a fɔ sisan bi kɔni an t'a fɛ aw b'a ka bateau kɛ o ye dansigilenw la o laïcité bɛ na nin bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan hali jo sɔnnaw i ye jo sɔnna ye tɛ fɔ i ka n'i ka jo sɔn mais i b'i ka jo sɔn ka dan i ka jo sɔn hakɛ de la i tɛ se ka to mɔgɔ si kasi la k'a sababu kɛ k'i ye jo sɔnna ye donc ne bolo o de faralen don ɲɔgɔn kan ni a bɛ fɔ o ma ko laïcité bɛɛ lajɛlen ka se ka to jamana kɔnɔ mais bɛɛ k'i ka diinɛ bato n'i ka seko n'i ka damayira ye k'a sɔrɔ i ma dansiri dɔ in t'a la mɔgɔ wɛrɛw la. d'accord i t'a faamuyara ko n b'e pere ɲininka fɔlɔ e tɛ karamɔgɔ ye an bɛna se karamɔgɔw ma olu hakilinataw fɔ an ye donc Jawara laïcité comme ɲani an ka se imamuba yɛrɛ ma fɔlɔ bon ne ka yeta la parce que ninnu fa ninnu filɛ a kɔnɔ ka dun kosɛbɛ donc an bɛ se ka kuma pase imamu Sangare ma ale bɛ se k'a da don yɔrɔ na k'olu walawala cogo min na mɔgɔw bɛ se ka faamu sɔrɔ a la laïcité koɲa la o ye ne ka faamu ye ni Alahu taala ka jɛ Ala k'an bɛɛ sɔn a ma amina rabi donc Imam Sangare comme aw ye imamu ye aw bɛ fɛn caman dɔn diinɛ in na donc aw bɛ diinɛw caman fana nacogow fana dɔn donc n'a fɔra ko laïcité e yɛrɛ bɛ mun de faamuya a la ok bon Ala k'an bɛɛ sababa ma n bɛ Ala deli Ala ka labanko ɲuman d'an ma ka ko ninnu faamu cogo ɲuman d'an ma bon laïcité n'i y'a ta ka jateminɛ yɔrɔ ala u ka arabu mɔgɔw k'a ma ko al-almaniya o de ye laïcité yɛrɛ ye bon laïcité en bref n'i y'a ta k'a lajɛ Musa bɔra ka kuma kelen min fɔ bon mɔgɔ caman an b'o le mɛn a la jamana in kɔnɔ ka caya mais i b'a dɔn ko o ko i b'a sɔrɔ lasuli de b'a la laïcité yɛrɛ an kan ka ɲini a nana cogo di a bɔra yɔrɔ jumɛn laɲini jumɛn b'a la bon donc komi nin plateau in wagati in t'an permettre k'a fɛngɛ mais en bref n bɛ a bakuruma fɔ laïcité n'i y'a faamu dɔrɔn a bɛ komi ka diinɛ ko yɛrɛ bɔ jamana marali la diinɛ ko t'a la quoi laïcité yɛrɛ nana n'o sensi de ka diinɛ ko bɔ jamana yɛrɛ voilà a kiiri tɛ tigɛ n'a ye a foyi tɛ kɛ n'a ye merci laïcité yɛrɛ o de la kɛlɛ tɛ k'a nɔfɛ gansan dɛ laïcité a sigilen tɛ normalement n'a faamuna yɛrɛ a ti komi laïcité kɛlɛ k'a sigilen bɛ silamɛya dɔrɔn nɔfɛ même hali chrétiens bɛɛ bɛ participer a la parce que laïcité yɛrɛ nana ka bɔ olu de fan fɛ o laïcité wulila Faransi de a daminɛna Faransi de mais a daminɛna mun de la pour que ka chrétien diinɛ yɛrɛ ko taabolo bɔ mara kɔnɔ pewu mara ka kɛ ka sɔrɔ o t'a kɔnɔ quoi mais an fɛ an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i ta kɛ mais jamana yɛrɛ kɔnɔ bɛɛ tɛ se k'i ta kɛ o a bɛ faamu cogo dɔ la komi cogo dɔ la a tɛ faamu na n'a fɔra ko bɛɛ k'i ta kɛ a bɛ faamu mais Musa bɔra ka min fɔ sisan o de don i min ta kɛ cogo cogo danyɔrɔ dɔ de b'i la o tiɲɛ tɛ wa mais anw fɛ parce que ni kalan ma kɛ mɔgɔw bɛ fɛn caman kɛ bi hali dɔw bɛ nin na u bɛ bari u bɛ taga siraw tigɛ ka na balaniw ni fɛnw sigi mɔgɔw ɲɛ walima u bɛ na e b'a fɔ k'e bɛ kɔn in na e bɛ kare tigɛ e b'a fɔ ko wayi parce que o y'i ka fɛnkɛ de mais n'i ye droit yɛrɛ ta k'a jateminɛ est ce que a bɛ ɲa parce que i ka droit bɛ dan yɔrɔ min na mɔgɔ wɛrɛ ta bɛ daminɛ adamadenya bɛ tiɲɛ de ko nin bɛɛ b'a faamu de bolo en bref Ala k'an bɛɛ sababa ma ni laïcité ta k'a lajɛ a kuma kɔnɔna ka dun mais n'Ala sɔnna a ma n'an ye wagatiw sɔrɔ an bɛ débat kɛrɛnkɛrɛn nin kama o de b'a to a bɛ se ka approfondir kosɛbɛ ka tɛmɛ nin kan Ala k'an bɛɛ sababa inchallah d'accord ko Musa an y'a mɛn réseau sanfɛ an ye gɛlɛyaw sɔrɔ an ye gɛlɛyaw ye laïcité kɔnɔna la o gɛlɛya ninnu na e bɛ se ka mun de sɔrɔ ka fɔ o kɔnɔna na parce que kuma caman mɛnna dɛ ouais effectivement ne bɛ se ka gɛlɛya caman fɔ a la an tɛ ka gɛlɛya mun faamu kelen n bɛna an ka imamu yɛrɛ bi an bɛna an ka anw yɛrɛ minnu ye silamɛw ye n bɛna an ka silamɛ karamɔgɔw yɛrɛ la ko faamuya cogo ani ko ɲɛfɔ cogo ni dɔnni cogoya a falenna anw fɛ yen Mali kɔnɔ yan imamu bɛ fɛn dɔ fɔ ne ye sisan anw yɛrɛ bɛ wuli an bɛ taa an ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ i b'a sɔrɔ an mago bɛ kunnafoni dɔ la an bɛ taa imamu fɛ yen an bɛ imamu ɲininka imamu b'a fɔ ko a kan ka kɛ tan tɔ diinɛ ko ten anw tɛ kuranɛ dɔn an bɛ bɔ imamu fɛ yen anw bɛ taa Jawara fɛ yen Jawara b'a fɔ imamu y'a fɔ aw ye cogoya min na o tɛ diinɛ y'a kɛ tan donc ɲɔgɔn sɔsɔ bɛ na olu yɛrɛ damaw bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ fɔlɔ diinɛ taasira kan ne y'a ye laïcité ko in an tɛ ka se k'a faamu parce que an ka karamɔgɔw yɛrɛ da tɛ fili kelen na fɔlɔ o ye an kunfinw kan ka faamaw sɔrɔ an tɛ faamaw sɔrɔ a la i b'a sɔrɔ hali ni laïcité ko in na i bɛ karamɔgɔw ta
sisan karamɔgɔw tilalen don dɔw bɛ laïcité fɛ dɔw tɛ a fɛ a bɛɛ dun de ko ko a bɔra kuranɛ kɔnɔ donc a bɛ gɛlɛya kunfin ma kosɛbɛ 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 ni fɛn mun dun ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ na ni kɔlɔlɔ ye f'a bɛ se ka se fo jamana ma ne hakili la n'i kun y'a dan ne yɛrɛ kelen ma an ka karamɔgɔw yɛrɛ kun bɛ nin ye bɛɛ nin taa sira kan nin tɛ nin taa sira kan nin bɛ nin taa sira kan n'u bɛɛ sera ka ɲɔgɔn concerter ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn faamu u bɛ ka fɛn mun kɛlɛ kɛ bɛɛ ka a ɲɛfɔ cogo la sariya kɔnɔna la ne hakili la faamuyaliba bɛ na parce que a ka bon anw hakili ma depuis an bange kuma ma janya mais an b'a mɛn a mɛnna depuis Mali sigira k'a fɔ ko Mali ye pays laïque de n'est-ce pas silamɛw caman tɛmɛn'o kan an ka mɔgɔbaw caman tɛmɛna a kuma ma wuli sisan jamana bɛ yɔrɔ min na munna a kuma bɛ wuli sisan jamana bɛ yɔrɔ min na munna a kuma bɛ wuli parce que jamana bɛ ko dɔ la f'an k'o faamu mɔgɔ dɔw nalen don jagoya silamɛya kolokolo an fɛ yan k'u ye silamɛw ye u bɛ ka silamɛw tɛgɛ tigɛ u bɛ ka silamɛw bolo tigɛ u bɛ ka silamɛw faga olu de ko k'olu bɛ ka sariya tigɛ ni kuranɛ ye mais an caman sɔnnen t'o ma n'a bɛ f'o ma ko jadisu tiɲɛ tɛ sisan ni an ko ko an bɛna na ni kuranɛ ta ye sisan a bɛ n'a fɔ an bɛ ka tugu olu de kɔ dugulaw a bɛ n'a fɔ an bɛ ka tugu olu de kɔ dugu la parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan jamana in hali ni a kuma bɛ kɛ laïcité kuma bɛ kɛ sisan tɛ ka dugu bɛɛ minɛ laïcité o ye an yɛrɛ maliyɛn dama an bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ parce que an bɛ guerre yɛrɛ la parce que an bɛ kɛlɛ mun na olu mana nin kuma fila ye dɛ mɔgɔw de bɛ se k'u hakilina di k'u bɛ ka nin kɛ mais u nalen don de ko ka kiiri kɛ ni kuranɛ kiiri ye anw ma kalan dɛ an t'a dɔn n'u bɛ ka mun kɛ ni kuranɛ de ko tɛ an t'a dɔn n'u bɛ ka mun kɛ ni kuranɛ de y'a fɔ kuranɛ m'a fɔ mais ni an sera an ka dɔnnibagaw ma i b'a ye n'u ye walawala di i b'a sɔrɔ effectivement a fan caman bɛ yen mun bɛ ka tigɛ ni kuranɛ ka tigɛla ye i sɔnn'o ma n sɔnn'o ma imam ma kalan dɛ mais an bɛ ko minnu jate minɛ et puis an bɛ ko minnu ye réseau sanfɛ ani an bɛ ko minnu bɛ karamɔgɔw da parce que an bɛ karamɔgɔ caman baro an b'a ye k'a fɔ sani karamɔgɔw yɛrɛ ka kɛlɛ ne yɛrɛ bolo sisan sani an ka karamɔgɔw ka kɛlɛ laïcité ko la an ka karamɔgɔw ka kɛlɛ diinɛ ko yɛrɛ la parce que sisan karamɔgɔw yɛrɛ tɛ ka diinɛ yɛrɛ ɲɛfɔ imam ye nin kuma in fɔ sisan a bɛ partager i b'a sɔrɔ sini sani dɔ k'a fɔ a y'i jɔ ka imam ɲini ni imam ka kuma imam e ye nin fɔ e ka dalilu ye jumɛn ye ko k'a bɛ kuranɛ kɔnɔ silamɛya la a bɛ kɛ ten de o a b'a ka dalilu da ɲɔgɔn ma a bɛ tiɲɛ ye o mais sani o k'o kɛ o bɛ imam lagosi sisan o tɛ se ka fɛn ɲuman fɔ bilen imam dɔ nana y'i sigi plateau sanfɛ a ko a bɛ tan to a ko a bɛ tan to an tulo b'o dɔrɔn de la sisan k'a fɔ n'i ye nin kɛ i tɛ jeni an tulo faman'o ma ala ko an ka su an ka seli an ka ɲɔgɔn koniya dabila an faman'o ma an ka karamɔgɔw ta kelen n'o réseau sanfɛ sisan a bɛɛ kelen n'o réseau karamɔgɔ ye a kelen n'o réseau sanfɛ sisan ɲɔgɔn jaabi ɲɔgɔn buruja ala ko yɛrɛ diinɛ taasira yɛrɛ tɛ k'a fɔ sinon an bɛ nin fɛn ye parti fila de n'i ko k'an ka a jateminɛ mais anw ka parti kelen an de ko k'an ka ca anw kelen de bɛ ka kuma ta tɛ ka minɛ si tɛ ka bɔ parti tɔ mɔgɔ ninnu tɛ ka kuma u ta t'a la yɛrɛ o bɛna mun kama parce que anw yɛrɛ ka mɔgɔ kalannenw y'anw na tun d'accord o faamuya silamɛya yɛrɛ kɔnɔna la o faamuya donc n'an ye silamɛya imposer an ma se an ka kɛlɛ kɛ k'a fɔ ko a ka Mali pays a kana kɛ laïque a ka kɛ laïque ye bɛɛ b'i ta sira dɔn o ye tiɲɛ ye o kɔni ne ka hakilila ye d'accord an b'a dɔw tulo k'a fɔ k'aw bɛ baga bulon sanfɛ baga bulon sanfɛ bi ali imamu Sangare b'an bolo ale ni karamɔgɔ Jawara an b'a dɔw tulo k'a fɔ ko imamu Sangare ale ka kutuba bɛ tɛmɛ net sanfɛ a bɛ ladilikan caman di mɔgɔw ma a bɛ silamɛya walawala mɔgɔw ye a ɲɛ yɛrɛ kan karamɔgɔ Jawara ale bɛ farafin furaw de kɛ a bɛ jinɛ furaw ni fɛnw furaw kɛ ni mɔgɔ minnu gɛlɛya bɛ mɔgɔ minnu da la a bɛ se ka se ale ma mais an bɛ débat de kɔnɔna la bi imam Musafu bɔra ka kuma san gɛlɛya in n'i y'a ta k'a jateminɛ ko n'i y'a ta k'a an ka silamɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de tɛ ka bɛn ko in na o ko in yɛrɛ kun bɛ se ka ɲɛfɔ cogo di aw yɛrɛ bolo bon ala k'an bɛɛ sababa ma bamananw b'a fɔ ten ko mɔgɔ ɲɛni i bɛ jigin i binyɔrɔ la i bɛ jigin i talonyɔrɔ la voilà bon n'i y'a ye silamɛya kɛra t'anw bara parce que anw fana ala y'an lajarabi ni jamana dɔ de ye bon an ka kuma ka ca mais an tɛ ɲɛɲinini kɛ parce que jamana in kunfin ka ca n'o tɛ n'a sɔrɔ ko kodɔn bɛ jamana in kɔnɔ hali karamɔgɔ dɔw se k'i sigi plateau la ka kuma
mais adamaden n'i bɛ kɔ dɔ kunna i tɛ min sɔn kan dɔn i bɛ k'i kunfɛ zana don c'est à dire maliyɛn fanba bɛ silamɛya fɔ mais u mako tɛ silamɛya la k'a ɲini k'a dɔn bon n'aw mako tɛ silamɛya la k'a ɲini k'a dɔn hali minnu b'a fɔ ko karamɔgɔw b'a fɔ tan mais o ye kan lankolon de ye o adamaden i mako bɛ fɛn o fɛn na i kan k'a ɲɛɲini k'a dɔn n'i bɛ min na i ka k'a la mais maliyɛn caman bɛ silamɛya la de kɛrɛfɛ cɛ bon diinɛ tɛ se ka kɛ ten o adamaden n'i bɛ fɛn na n'i y'a ɲini k'a dɔn o de la tubabuw y'an dan n'o de wa hali diinɛ in i b'a ye occidentaux b'a minɛ an na yan an commencera k'o ye o a caman bɛ yen ne n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ misiri kɔnɔ i b'a ye tubabudenw don mais ayi non n'u donna u bɛ taa kalan de k'a ɲɛɲini mais i b'a sɔrɔ anw fɛ yan nɔ i bɛ mɔgɔ de sɔrɔ san 60 a bɛ silamɛya diinɛ na mais hali a ka diinɛ yɛrɛ c'est à dire jardin niveau ou bien primaire yɛrɛ niveau yɛrɛ diinɛ la a t'a dɔn bon e bɛ tila ka fɔ o la ko karamɔgɔw b'a kɛ tan karamɔgɔw b'aw manipuler bon diɲɛnatigɛ la bɛɛ n'i ka tagafan de don mɔgɔninfin ala ye danni kɛ ka mɔgɔw fɛngɛ dɔw bɛ yen olu b'u ta ɲini de la u b'u ta ɲini ni silamɛya ye mais u bɛ silamɛya de da kɔ kan k'u ta ɲini donc o mɔgɔ de ka ca bon ni diinɛ kɔr'o tagabolo la hali ni laïcité in min filɛ nin ye sisan Musa bɔra k'a fɔ cogo min ɲani i b'a fɔ k'i bɛ fɛn kɛ don document kɔnɔ i k'a ɲɛɲini ko ɲɛɲini yɛrɛ mun de don laɲini jumɛn b'a la i k'o ɲɛɲini sara anw ka jamana i b'a dɔn problème caman b'an ka jamana kɔnɔ n'i y'a ye bi hali an ka jamana ko caman bɛ yen nɔ parce que hadamaden n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ ne man ka fɔ ko ne ka du ko ne b'a mara ni Musafu ka du tagabolo ye parce que ko dɔ bɛ se ka ɲɛ Musafu ka du kɔnɔ n'i y'o kɛ ne bara a tɛ ɲɛ anw ka fɔ k'anw k'an ka jamana mara ni occidentaux ka tagabolo o de gɛlɛya t'an kan wa n'o tɛ anw nana ka tagabolo kɔrɔw sɔrɔ an faw bolo yan o laada ɲuman minnu tun bɛ o tagara mini a jogo ɲumanw taara mini an ka sabali silamɛya nana ni fɛn minnu ye a nana jogo ɲumanw sɔrɔ anw masaw la yan u tɛ nkalon tigɛ u yɛrɛ tun b'a fɔ u tɛ faden to dun olu ye kobaw de ye o tun tɛ yan ɲɛni silamɛya ka na wala bon donc silamɛya nana kɔnɔ jogow de sinsin anw fɛ yan nin nɔ donc o de la silamɛya nana adamadenya la ɲali de kama wa o adamadenya la ɲani o tun b'anw fɛ manden yan nin nɔ wala bon donc n bɛ fɛ ka min fɔ en bref kuma in kɔrɔfɔ la bon o tɛ se ka bɔ a la karamɔgɔw ka fɛnkɛw depuis diɲɛ danna adamaden mɔgɔninfin dɔ ta ye mɔgɔ dɔ bɛ yɛrɛ sa i b'a sɔrɔ ale yɛrɛ a bɛ fɛ k'a yɛrɛ labɔ hali plateau kana ninnu fɛn na réseau kanaw na e bɛ fɛ i ka dɔn jagoya i bɛ na ni fɛn dɔw ye ka manipulation ni fɛnkɛw kan kalalamaw cɛ yɛrɛ fɛnw na mɔgɔw yɛrɛ bɔ diɲɛ b'o tagabolo de la bi mais a kɛra cogo o cogo mɔgɔ ɲɛnamaw minnu ta ye ala ko ye minnu ta ye ala kira ko ye olu tɛ ban jamana kɔnɔna na wa n'i bɛ tiɲɛ nɔfɛ i bɛ tiɲɛ sɔrɔ mais ne ko de sa ko ne bɛ nin dun nɔfɛ i b'a fɔ a kɛra tan bon jagoya o y'o ye mɔgɔ tɛna se k'olu balo o la dɛ mɔgɔ min bɛ k'a ta ɲini cogo min na ale b'a ta sɔrɔ o cogo de la ale fana bɛ taa o cogo de la donc ala k'an bɛɛ sababa ma donc karamɔgɔw ka o fɔɲɔgɔnya ninnu min filɛ nin ye o tɛ se ka bɔ yen o ma daminɛ bi bi depuis kunungo o bɛ yen parce que misaliya la e ye karamɔgɔ ye ne ye karamɔgɔ ye lagosi tɛ mais e ta ye i mako bɛ i ka balo mɔgɔw hakili la ani mɔgɔ min ka laɲini ka mɔgɔw hakili kunu aw bɛ se ka kɛ kelen yan aw tɛ se ka kɛ kelen sa ne bɛ fɛ ka mɔgɔw hakili kunu mais ne bɛ fɛ ka balo ka n da maaw kan ka balo e ni ne ka kuma bɛ se ka kɛ kelen yan voilà bon donc e ko k'olu ka kuma ka kɛ kelen aw dun y'u bɛɛ jate karamɔgɔ ye kaban n'aw bɛɛ jate karamɔgɔ ye olu ka kumakan tɛ se ka kɛ kelen ye o mɔgɔ min ko an ka taga ala ma an ka kɛ ala ta ye a mako tɛ mɔgɔw ta la a mako tɛ mɔgɔw ka bonya na a bɛ ka ala ka jɛ de ɲini a bɛ ka adamadenya la ɲali de ɲini ani maa min mako bɛ adamadenw pɔsi kɔnɔna na ale bɛ fɛ ka balo ni adamadenw hakili ye olu ka kuma tɛ se ka kɛ kelen ye o donc jagoya o fɔɲɔgɔnya ninnu tɛ se ka ban diinɛ kɔnɔna na Musafu y'a fɔ cogo min na nka ko in bɛ dilan dɔɔni dɔɔni u yɛrɛ karamɔgɔw yɛrɛ ka ɲɔgɔn wele ka sigi ka se ka hakilinaw kɛ kelen ye a ma nɔgɔ dɛ parce que tagafɛnw tɛ kelen ye voilà n'o tɛ ala ko n terikɛ n'i ye kɛlɛ ye misiri kɔnɔ dɔrɔn ala ko tɛ n'i ye kɛlɛ ye misiri kɔnɔ ala ko tɛ e ko ala ne ko ala mun bɛ na ni kɛlɛ ye walahi an tɛ kɛlɛ mais n'i y'a ye ni kɛlɛ nana dɔ hakili bɛ fɛn dɔ de la ou bien dɔ hakili bɛ jɔyɔrɔ dɔ la min ni ala ko tɛ kelen ala ka bɔda ɲuman d'a ma inshallah donc Musafu n bɛna fɔ n bɔra k'a f'i ye cogo min na Jawara ye tile 3 sigi de kɛ a bɛ mɔgɔw furakɛ fu a bɛ furaw d'u ma fu ani Imam Sangare de y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ne yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan
k'a fɔ publicité kɔnɔ publicité kan tɛ dɛ mais an bɛna kuma di Jawara yɛrɛ ma kun jumɛn de y'a bila nin kɛli la a ka centre la donc Jawara an bɛ s'i ma an bɔlen laïcité ko kuma la an bɛna i ye tile 3 sigi min kɛ mɔgɔw ye k'u furakɛ fu hakilina nana e la cogo di Tarawele an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛ sɔn a ma Musafi Tarawele ye ɲininkali min kɛ a ɲininkali diyara an ye kosɛbɛ nisɔndiyalen ni kɔntanni komi n tun voyagera n tun taara Abidjan n taara kalo 1 sigi kɛ yen parce que hadamaden n'i bɛ yaala i bɛ fɛn caman bɛ i b'o ye donc n tora yaala la Abidjan kɔnɔna na n taara b'u ka dɔgɔtɔrɔso dɔ kan dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen o kɛlen don k'a sigi diinɛ dɔgɔtɔrɔso don donc munumuna dɔgɔtɔrɔso nin kɔnɔ n ye hakilina caman ye yen n ye n to yen ka weleli kɛ yan ka fɔ n ka mɔgɔw ye n b'a fɛ ka tile 3 sigi kɛ banabagatɔ ye fi sabili Ala kama n ye fɛn nin sigi a ma tɛmɛ 3 jours ɲɔgɔn na kan n ye imamu wele kan to yen ka ɲɛfɔ ale ɲɛna ale de sɔrɔla k'a lase misiriw la jama bɔra kosɛbɛ don premier n ye mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 60 ɲɔgɔn na o tun nana mais n sera ka mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 7 de ta mun ka traitement kɛra parce que a baara fanba bana caman tun b'a la mais an y'a base kɔdimitɔ ni kunkolodimi gɛlɛntɔ ani senkuruba dimitɔ parce que n de ka ca an ka mɔgɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ ni Alahu Taala ka jɛ ani yɛrɛ nisɔndiyalen content an ka fanga kura yɛrɛ kɔnɔ a bɛɛ bɔra o don k'a ka discours lamɛn c'est à dire jamanaden bɛɛ bɛ se k'i ta ni i ta kɛ quoi o bɛɛ ma den fanga yɛrɛ la i ka dɔnta ye mun ye e ka seko ye mun ye c'est à dire bɛɛ bɛ se ka dɔ kɛ donc n y'an ka fanga ka fɛngɛ yɛrɛ lamɛn ka sɔrɔ ka fɛn ninnu tagabolo lajɛ ka n yɛrɛ seko ye mun ye n bɛ se ka mun kɛ jamanadenw ye n y'o kɛ o tile 3 baara n y'o de kɛ ka furakɛli kɛ fi sabilillahi Ala yɛrɛ jati kama mais furakɛli nin kɔnɔna na alhamdulillah ne yɛrɛ tilala ka fɛn caman sɔrɔ a kɔnɔ n ye dɔnniya caman sɔrɔ a kɔnɔna na parce que n ye musokɔrɔba dɔw yɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ u y'a ka video ye ale yɛrɛ labanna k'a fɔ ale ka bana kɔdimi tun b'a la depuis musa 10 waati ale bɛ fini de siri k'a da kɔ kɔrɔ sen kelen bɛ jigi tan kɔ kelen bɛ jigi tan tɔ ne yɛrɛ fana ko mɛ o kɛra nin fɔlɔ ye ne tun t'a miiri k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ hadamaden bɛ se ka san caman k'o cogo la ten an nana se ni tile 3 bɛ taa a nana tila ka na video kɛ ka tila ka na fɔ an ye o tile 3 kɔnɔna na donc k'ale bɛ ka se k'i da ka sɔrɔ fɛnkɛ cɛ fɛn sirili t'a kɔ la a kɔfɛ a kɔ la donc hadamaden i bɛ baara o baara fana la i jilaja kɛ dɔ bili ɲɛfɛ kana ɲini k'a fɔ ko fo n ka bɛɛ sɔrɔ yan donc an ye tile 3 baara nin fana kɛ an bɛ se ka dɔ bila an ka minjani na cogo di a ɲɛfɛ an ye tile 3 sigi nin an y'a dabɔ o de kama alhamdulillah a kɛra wasa ni fɛnkɛ caman kɔnɔna na Ala k'an bɛ sɔn a ma Musafu n ye fura dɔ mɛn n ye fura 2 mɛn a tɔgɔ mɛn a kɔnɔ na ɲaga a bɛna Jawara yɛrɛ ka ɲaga ɲɛfɔ an ɲɛna ɲaga yɛrɛ ye min ok Musafu nin ye ɲaga de mɔgɔ caman y'a kuma mɛn caman bɛ ɲininkali k'a la nin ye ɲaga yiri de ɲaga kɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ ye an ka kan de don i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ du kɔnɔna na u b'a ko nin tigilamɔgɔ ye ɲaga de nin tigi ɲaga de don parce que ni subagaw ko k'u bɛna fɛn o fɛn k'a ka du kɔnɔ a bɛ bɔ a kalama ni Ala ka jɛ a t'i n'a fɔ k'a bɛ ko dogolen dɔ o tɛ dɛ c'est à dire ni subagaw ko bɛ mɔgɔ jugu nana k'a fɔ u bɛ fɛn o fɛn de k'a ka du kɔnɔ n'a dara sunɔgɔ la i bɛ taa sɔrɔ Ala y'o mɔgɔ kelen kelenninw fana kɛ donc an fɛ Manden u b'o tigilamɔgɔ wele ko ɲaga parce que n bɛ Manden de dɔn ɲagwa voilà ɲagwa donc ne ye yiri in tɔgɔ ta k'a da o la Musa n b'a fɛ ka mun f'i ye Ala ye senko caman di farafin ma dɛ mais min y'an ka fɛnw tiɲɛ nkalontigɛ ani ŋanamu ani n t'a sidɔn ko de ye an caman to kɔfɛ yan nin fura filɛ sisan i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na ni sigalen don k'a fɔ karisa fila bɛ dabali de k'an ka du kɔnɔna na n'i ye a bila du kɔnɔ dabali kɛra e de kama sa o a kɛra mɔgɔ gɛrɛ de kama o a bɛ tiɲɛ n'i y'a kɛ du kɔnɔ a bɛ tiɲɛ i sigalen don k'a fɔ ni tigilamɔgɔ boli de b'a bolo a b'an ka so kɔnɔ a bɛ boli sɔnna an ka du kɔnɔ na a dogon don an t'a kalama a bɛ tan n'i y'a fitinin bila a ka so kɔnɔ a ka boli bɛ tiɲɛ ni Ala ka jɛ o de kama n y'a da la ko ɲaga parce que i bɛ na a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen n degera k'a di dɔ ma ko k'ale burankɛ ye ale dabali san 7 n y'a d'a ma a y'a bila burankɛ ka so kɔnɔ dugu jɛra mankan wulila donc fura in tɔgɔ yɛrɛ dalen b'o de la ɲaga tɛ dɔwɛrɛ ni fɛn bɛ ɲagwa sariya tɛ dɔwɛrɛ ni fɛn bɛ na i ka du kɔnɔ o tiɲɛnikɛla ni fɛnw ɲɔgɔnnaw la donc a b'olu yeli min kɛ yiri in tɔgɔ dara o de la. donc n'i y'a faamu yiri ale tɛ ko. a bɛ ko yiri in bɛ ko a bɛ dun
a bɛ kɛ tulu la a bɛ mun farikolo fana la ni Ala ka diɲɛ a bɛ dun a bɛ mun farikolo fana la an kɛlen kɔfɛ ka baara nin ban mɔgɔ parce que an y'a fitini fitini de siri k'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min nana ni a kumakanw ye a fanga ka bon minnu nana n'u ka prévu ye parce que i b'a dɔn ne fɔra duma mɔgɔ caman bɛ ne dɔn n bɛ fura de fɔ mɔgɔw ye internet sanfɛ yɛrɛ publicité bɛ Ala ye ne dan depuis ka ne bila furakɛli la fan filɛ yɔrɔ min na bi k'a fɔ ne Jawara i taara ne sigilen sɔrɔ ne bɛ ka kuma radio de la non i ma dege ko ye i ma dege ko ye merci bon kun jumɛn na n y'o kɛ dɔ wɛrɛ tɛ parce que an bɛ jamana min kɔnɔ o lahala kama n ma sɔn ka kɛ an ka mɔgɔw bi an bɛ taa radio la an b'an yɛrɛ ma tebili k'an yɛrɛ kofɔ furakɛli ma se yɛrɛ kofɔ ma Usazu i ka banabagatɔ i ka radio so de i bɛ se ka taa radio la mɔgɔ dɔ t'i lamɛn n'u bɛ radio la o bɛ se k'a sɔrɔ mais kana taa yɛrɛ ma tobi kama quoi o de y'a goyani foyi ma goyani n'o tɛ Tarawele fila a bɛ n dɔn a bɛ n kalama ne kɛ micro minɛ n da la ka micro minɛ n tɛgɛ la k'a fɔ nin micro n bɛ ka kuma nin kɛra sababu de ni Tarawele kelen kelen nin de kɛra sababu k'a fɔ ne filɛ ka micro minɛ nin ka kuma nin parce que ne n t'a dɔn n bɛna f'i ɲɛna cogo min na quoi o ye ne yɛrɛ cogoya yɛrɛ de Ala k'an bɛɛ sɔn a ma n'a yɛrɛ tun b'a fɔ fɛnɛ k'a fɔ parce que a ye kabako fɛn minnu kɛ hali jama yɛrɛ la i komi ale bɔra olu kalama a ko n kana n'a ye n'o tɛ n tɛ na ni nin fɛnɛ ye mun ka di n ye question ko kun Jawara nin wagati la ni bana bɔlen don nin wagati kɔnɔ a fura ye jumɛn ye n b'a fɔ mɔgɔ ka sɔn bɛ ne kun yan n bɛ se ka n'i y'a sɔn k'a la e k'a lamɛn a taara ne sɔrɔ k'a fɔ ko a den ko kirikirimasiɲɛ de b'a la san'a kana ɲininkali gɛrɛ kɛ n bɛna don yɔrɔnin kɔrɔ k'a fɔ ko kirikirimasiɲɛ de b'a den na ne y'a ye nin filɛ cogo min na ninnu sɛgɛnna u mɛna munumunu na ni ne ko sa k'a fɔ ko n bɛ n ka kirikirimasiɲɛ fura ko n bɛ to k'a feere ninnu ma u tɛna s'a wari kɔrɔ n ko bɔn karisa taa i kɛ manden susu lili bɔ i ka bulu kɛ i ka to k'i den kɔ a la a sɔn bɛ n kun a y'a ci ka na n ka tile saba sigi na a taara ka sɔrɔ ka taa den nin kofɔ n ye ɲinan kɛ an ka san 2 de den ka kirikirimasiɲɛ banna mais an fɛ yan u bɛ fɔ k'a tɛ ban dɔgɔtɔrɔw fɛ yen u b'a fɔ k'a tɛ ban k'a fɔ ko lagosi dɔ tɛ mais u t'a dɔn de n t'a bɛ ban alhamdulillah kirikirimasiɲɛ bɛ ban kirikirimasiɲɛ fana bana ni jinɛbana tɛ kelen ye jinɛbana dɔ bɛ yen u bɛ mɔgɔ bɔ ka bin kirikirimasiɲɛ fana bɛ mɔgɔ bɔ ka bin mais ale lahala ni jinɛbana lahala tɛ kelen ye donc a bɛ ban nin y'a fura dilen a bɛɛ lajɛlen ma yan a n'an filɛbagaw fana manden susu lili tu t'a la foyi t'a la n m'a fɔ tu ta ko haramu don dɛ kilisi dɔ bɛ haramu tɛ karamɔgɔ kɛlen don k'olu tɛntɛn o y'an ka fɛn sɔrɔ yɔrɔ ye est ce que i bɛ k'a faamuya non voilà anw karamɔgɔ bɛ kilisi k'a la bɛɛ kilisi k'a la o y'anw ka fɛn sɔrɔ merci bon donc nin filɛ kilisi t'a la ni ye kirikirimasiɲɛ b'i ka mɔgɔ la a bɔ i ka lili bɔ i ka don bidon kɔnɔna na i ka bulu kɛ i ka to k'a ko tuga la ni Ala sɔnna ma k'a sara Alahu taala la a bana bɛ ban Mashallah. o dir'i ma Jalakɛni e bɛ ka kuma faamuya donc o yɛrɛ de ka di ne yɛrɛ ye ɲɛnama yɛrɛ kɔnɔna na foyi man di ne ye k'olu fɛn ninnu bɔ ka fɛn de k'a fɔ ko n bɛ fɛn fɔ k'a fɔ k'a tɔ bɛ n kɔnɔ non ne bɛ fɛn fɛn fɔ n b'a fɔ Ala de kama n b'a fɔ Ala ɲɛda ɲini de kama n b'a fɔ Ala kɛ barika donna ani mɔgɔ minnu kɛra sababu ye ka fura ni ju di ne ma n'u olu ɲɛ tɛ kɛnɛ na minnu ye silamɛ ye Ala kɛ hinɛ olu la o ye ne ka fɛnkɛ cogoya de o de ka di ne ye kosɛbɛ Ala k'an bɛ sababa ma donc Musaf n ye fura wɛrɛ bɛ yen kɔ tuguni dabali kala fura 2 n y'o 2 de remarqué donc Jawara dabali kala i bɛ se k'o fana ɲɛfɔ an ɲɛna Musafa nin ye dabali kala de dabali kala c'est à dire ale kumana an ka kumadenw de dabali a kala ni karisa ni kala de dɛ ba kala de ye ne ye voilà i n'a fɔ ba kala ye ne filɛ cogo min mana jama cogo o cogo voilà a danyɔrɔ ye ne de i y'a faamuya donc dabali yɛrɛ tɔgɔ da cogo de filɛ mun de bɛ ne bila ne bɛ dabali recherche kɛ kosɛbɛ hali ne filɛ n taara Abidjan n taara n bɛ recherche de kɛ c'est à dire Ivoiriens bɛ na ne fɛ yan Burkinabéw bɛ na Guinéens bɛ na Faransi ka na ne bɛna yala jamana caman na ka taa yiriw filɛ ka tila ka mɔgɔw ka dumuni cogoya filɛ ne bɛ yala ten ne bɛ wuli ka taa jamana la ne bɛ taa o dɔrɔn de kama u bɛ dumuni kɛ cogo di u ka recherche bɛ cogo di yiri jumɛn de b'u fɛ yen yiri min b'an fɛ yan a n'a qualité bɛ cogo di ne bɛ tagama de kama donc dabali kala nin ale tɛ dɔ wɛrɛ ye i n'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen u bɛ taa adamaden dabali k'a don senkuru kabakuru tobilikɛ yɔrɔ dɛ dɔw bɛ taa mɔgɔ dabali ka taa dabali don tant que tasuma bɛ kun a tigilamɔgɔ fari tɛ sɔn gakuru donc maninkalaw k'a ma ko senkuru tɛ ani senkuru kabakuru senkuru kabakuru ye fura ye a bɛ dɛmɛ na o fura ye
a sigiyɔrɔ ni fura ye mais n tɛna kuma o kan bi n bɛ kuma yɔrɔ min kan o ye dabali kala a bɛ bana minnu furakɛ o fɛnkɛ yɔrɔ nin na n bɛ dɔɔnin fɔ o yɔrɔ la parce que jumɛn na sisan ni mɔgɔ min bɛ yen fo i farikolo tɛ suma yɛrɛ de n'u ye dabali ka taa don tasuma kundon wɛrɛ la i farikolo tɛ suma a don situlu la i k'a mun i farikolo la i b'a min sɔgɔma sɔgɔma fɛnɛ n'i wulila i daraka dunbali parce que dabali dɔ bɛ yen o bɛ kɛ kuru ye hadamaden kɔnɔ n ka image dɔ bɛ yen a pasera Abidjan muso dɔ bɛ yen o ko ko n ye namara lawuli ala k'a dɛmɛ don dabali kalan de don parce que kuru dɔ tun b'a kɔnɔ o y'a opéré siɲɛ 2 mɔgɔ b'a a vidéo bɛ yen mɔgɔ bɛ k'a lamɛn o y'a muso opéré siɲɛ 2 a opération fɔlɔ kɛra a ko ale ma fɛn filanan ko dɔgɔtɔrɔw ko a ma k'olu ye fɛn sima dɔ la bɔ a kɔnɔ ne yɛrɛ n bolo maga kɔnɔ la ne y'a ye kɔnɔ yɛrɛ jalen don vraiment kɔnɔbara jalen don kaki mais an ye fɛngɛw d'a ma ka furaw d'a ma ɲaga dabali kala ani n ka fura dɔ bɛ yen ko kobilen kala donc an y'olu fara fara ɲɔgɔn kan ani n ka fura dɔ bɛ yen ko kabako an y'olu fara fara ɲɔgɔn kan sa ka sɔrɔ k'o ɲagami k'o di daminɛ muso ma ka rukiyakɛlaw bila u ka kuranɛ kalan kala i n'a fɔ kuranɛ yɛrɛ ye fura ye kuranɛ ye kabako fura de bana si tɛ diɲɛ kɔnɔ hali ni pali b'i den na kuranɛ kala la i ka so yen nka n'i y'a la i dusukun na i b'a fɔ ala ne bɛna kuranɛ min kalan ni karisa kan ni e ala kumakan de e kɛ ɲinana i kɛ n den nin ka pali nin bi a fari sofelen ne taga se ka dɔgɔtɔrɔso la sɔrɔ dɛ ou bien wari tɛ ne kun bi dɛ ala ne bɛna nin kalan den nin kan n den lafiya ustaz a b'a lafiya awɔ kana siga n'ala ka jɛ a b'a lafiya ala ye mansa de ye dɛ n'i ye ala bila yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ yen adamaden ni ala ta'ala bila yɔrɔ min na dɔrɔn i b'a sɔrɔ yen donc a ye furaw di muso ma dɔrɔn kuranɛ kalan commencera muso danna a balila ka kule ten a kulela dɔrɔn a ko a ye n bila dɔrɔn kɔnɔbara jiginna awɔ bana nin a ye san 13 de kɛ bana nin na a ko dɔ bɛ se ka ye san 13 nin kɔfɛ donc a ye san 3 de kɛ duguma dɔ fana bɛ o san 17 tun y'o ta ye mais n ye fɛnkɛ di ma ka a furakɛ nin position na n'o tigi sera ka wuli ka tagama san 13 a y'o kɛ bana la a ye san 3 de kɛ duguma a vidéo bɛ yen a image ma dogo a kɛra sababu ye an yɛrɛ tun logelen bɛ yɔrɔ min yɛrɛ la faamaw tilala ka taa tellement que jama tun bɛ ka caya faamaw tilala ka taa ɲininkali kɛ mun de bɛ yen parce que yarɔ yɔrɔw jamanaw tɛ kelen yɔrɔw lahalaw tɛ quartier dɔw bɛ yen jamana dɔw la olu tɛ jama fɛ voilà olu tɛ jama fɛ i n'a fɔ ka jama lajɛba ko sugu dɔ bɛ k'olu kɛ f'an labanna de tun ka taa an bɛ ka yɔrɔ wɛrɛ de ta jama ka se ka dɔgɔya yɔrɔ in na ka sɔrɔ ka fɛnkɛ bon dabali kala i y'a tigilamɔgɔ dabali ka don kaburu la o a bɛ baara kala bɔgɔ la dabali minnu don bɔgɔ la i y'a don kaburu la o yarɔ bɛɛ b'an fɛ yan i bɛ to kaburu sen na i bɛ taa fali tɔrɔ ninnu ou bien fɛngɛ ninnu sɔrɔ ou bien tafo sɔrɔ ka taa doni sɔrɔ kaburu bɔgɔ la donc bɛɛ b'an fɛ yan donc o de kama ne ka recherche fanba ye dabali ko de donc dabali kala tɛ dɔwɛrɛ ye o y'o de ye a bɛ mun a bɛ dun mais a mugu gansan tɛ dun a bɛ daji de dabali kɛra yɛrɛ fɛnɛ bɔgɔ de don n degera k'a ci ka taa dɔ ma faransi a weleli ka ci Jawara a bɛ mun de kɛ an bɛ faransi yan aw b'an filɛ mɔgɔ sugu jumɛn de ye e fura ci ka na bɔgɔ de don ne ko ne ba e yɛrɛ hinɛ bɛ ne la faransi i hinɛ bɛ ne la parce que i t'i yɛrɛ bolo i bɛ baara k'i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ mɔgɔ bolo baara la o tɛ dɛ lagosi tɛ sadi n y'a yira la k'a fɔ an bɛ yan ni an ye farafin wa an b'an faso la an bɛ bɔ heure min ka d'an ye an bɛ don heure min ka d'an ye n ko bon fura ta sini sɔgɔma i bɛ weleli kɛ i bɛ jaabi di o de ka di ne ni i bɛ kuma dugu jɛra a ye ne wele a ye yafa ɲini min kɛ a vocal bɛ ne kun donc o kosɔn k'a fɔ alhamdulilayi ala hinɛna farafin na mais anw yɛrɛ de man ɲi farafin an bɛ se ka ko min kɛ dɔrɔn k'i to yan musa fi karisa bɛ Amérique an b'a dabali dɔrɔn k'a lasigi a bɛ France an b'a lasigi an bɛ se nin de la donc olu sira ninnu n'an tubira ka taa ala ma e musa fɛ an ka jamana nin ka di ne se kɛ nin an ka jamana kɔnɔ den tɛ ba tigɛ ka taa jamana gɛrɛ walahi awɔ ne filɛ ka fura min ju de ma sa musa e musa bɛ se ka balo na fo ka taa sigi a saya ma i tɛ b'a wari dun na walahi ni ma ko wɛrɛ don a kɔrɔ ni ma kalabanciya don a kɔrɔ walahi i tɛ b'a wari dun na ne filɛ ka mun fɔ san n yɛrɛ ni Alahu Taala cɛ e musa fu e bɛ ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ i bɛ nin wari kan i tɛ b'a dun na wa ala y'o kɛ farafin ye i n'a fɔ misaliya an filɛ wagati min kɔnɔna na mura ni sɔgɔsɔgɔ ni fɛnw jama tɛ sisan musa taa dɔrɔn sugu la i ka taa tɔnkɛ san tɔnkɛ musa ou bien i ka taa tɔnkɛ lili san ou bien i ka taa bulu san i k'a tobi sɔgɔsɔgɔ bila bɛ mura bila a b'i den na a d'a ma a bɛ jɔ tɔnkɛ n'u maninkaw k'a ma ko sɛnɛ a bɛ jɔ yɔrɔnin kelen n'ala ka jɛ kana siga hɛn
i bɛ se k'i ka numéro fɔ a kɔnɔ ne ka numéro tɛ dɛ i ka numéro fɔ i k'a bila mɔgɔ min b'a ta u k'i wele k'a jaabi d'i ma a bɛ jɔ yɔrɔnin kelen ni Ala ka jɛ ni Ala sɔnna ma a bɛ jɔ ou bien kɛ tɛ kɛ bɛnɛ tulu ɲini o bɛ sɔrɔ fan bɛɛ bɛnɛ tulu i k'a ɲini dɔrɔn Musa ni mura b'e la yɔrɔ ne ni tɛgɛ di ma a bɛ ne minɛ mais ne bɛnɛ tulu bɛ ne tɛgɛ la mura tɛ yɛlɛma ne fɛ zeli min bɛ bɔ yen ka na k'a fɔ k'i k'a kɛ i k'i contrôler o b'anw fɛ farafinna yan a bɛ yan bɛnɛ tulu b'o ɲa kana siga la fiyewu kana siga la fiyewu bɛnɛ tulu b'o ɲa mɔgɔ min bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ wagati bɛ a nun bɛ bloqué nun bɛ geren bɛnɛ tulu k'i nun kɔnɔ et puis a bɛ sinsan fɛnɛ ban sinsan juguyara cogo o cogo Ala ta kɔfɛ bɛnɛ tulu b'a ban ou bien ɲinakili fereke bɛ mɔgɔ min na sinsan tɛ a b'a ban bɛnɛ tulu b'a ban donc nin fɛnba de y'an fɛ Ala k'an bɛɛ sababa ma donc Musa ɲininkali b'i bolo ka kɛ bon ɲininkali min bɛ n bolo ka kɛ Jawara la o ye komi tile saba sigi in kɛra i b'a sɔrɔ a ka di mɔgɔ caman ye ka taa olu tɛ yɔrɔ dɔn dɔw yɛrɛ ɲininka ko est-ce que k'a ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛna kɛ yan voilà hali ni kisi ma n'a bɛ se ka yɔrɔ indication di an ma ani a bɛ sɔrɔ numéro min na a bɛ sɔrɔ numéro min na ani nin fɛn ninnu ni échantillon de don ou bien ni mɔgɔ mago b'a la ni a caman bɛ sɔrɔ a bolo kɔrɔ hakili la o bɛ sɔn an bɛɛ dɛmɛ kosɛbɛ Musa Ala k'an bɛɛ sababa ma n bɛ fɔlɔ yɔrɔ min na min kolo ka girin kosɛbɛ o ye tile saba sigi ni mun kɛra yala ɲɔgɔnna gɛrɛ bɛna kɛ wa ni Ala sɔnna ma ɲɔgɔnna bɛna kɛ ni ne ka imamu de ni ne conseil baga de ne ma kalan o de kama n y'o de fɔ mɔgɔw ye c'est à dire kunfin i tɛ min dɔn i bɛ gɛrɛ karamɔgɔw la ni nana ne ma kalan sa caman b'anw ye sa u b'a fɔ ko nin ye mɔgɔ kalanbaw de n bɛna fɛn kelen f'i ye fɛn damadɔ jamana ɲɛnabolo man ka jamana kɔnɔ yan i bɛ mɔgɔ caman mankan mɛn radio so la fura feerela don a b'a yɛrɛ kɛ karamɔgɔ nkalontigɛla don an b'o caman dɔn i bɛ ka kuma faamuya an n'olu caman bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ merci bon donc o de ye ne yɛrɛ ban radio so la kuma ma mais a kɛra cogo cogo ɲuman bɛ ko la i kuma fɔ ɲuman bɛ ko la nin bɛ ne wele yɔrɔ yɔrɔ n bɛ taa o a ma ne wele bi ma na yan ne ma fɔ n wele a yɛrɛ de ye n wele na n bɛ na bon donc ni ne bɛ ne conseiller nin bɛ n bilasira Jawara i ka nin fura ni ne fura ju sɔrɔ n bɛna fɔ nin na est-ce que nin fura baarali silamɛya la a bɛ bɛn wa est-ce que a tɛ bɛn wa a bɛ n bilasira a bɛ n conseiller a bɛ n bilasira awɔ k'a sɔrɔ ne bɛ se ka miliyari sɔrɔ o fura dɔ la mais n t'a kɛ parce que ni Ala ta tɛ taa c'est ne b'a utiliser fɔlɔ n bɛna karamɔgɔ ɲininka yala a bɛ bɛn ou bien a tɛ bɛn gundo dɔw a bɛ ju fɔ nin ye o a tɛ foyi bɔ ne ta la a tɛ foyi bɔ ne garijɛgɛ fɛnɛ la wa Ala bɛ barika don n ka ko fɛnɛ la parce que munna n bɛ fɛ k'a ɲini Ala sira fɛnɛ kan k'a dɔn k'an ka baara kɛ ni Ala ko fɛnɛ Musa tile sabatigi ni ɲɔgɔnna a bɛ kɛ an ka imamu bɛ k'i hakili jagaba ko kan an bɛna ɲɔgɔnna kɛ ni Ala sɔnna ma an kɛlen don ka min bolo da nin wagati kɔnɔ parce que sisan i mura wagati o ye ne yɛrɛ ka jateminɛ vraiment n ye fɛn nin kɛ tellement que n yɛrɛ na hakili sigi ni wasa min sɔrɔ n dusukun na mɔgɔw seginni ka taa ne yɛrɛ Jawara ma ni ɲana ma ni ɲana ma o ye Ala tanoba de o ye baraji koba o ye jumɛn ye Azanzi ma bɔ Azanzi la n bɛ welewelema da kɛ Azanzi bɛɛ ye mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la ni i ka banabagatɔ dɔ bɛ taa i mura la i ɲɛ b'a la senkuruba dimi b'a la kɔ dimi b'a la taa Jawara fɛ n b'a furakɛ fu fisabililahi ni Ala y'a se diya n ka se k'a kɛ o n bɛn'o dɔn n bɛn'o fɔ an bɛn'o lase ni Ala sɔnna don dɔ nata la plateau sanfɛ yan a bɛn'o kibaruya fana sɔrɔ donc n b'o labɛn nin fɛnw la mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la k'a fɔ n kɛlen don ka ni Azanzi de ta Azanzi batigiw bɛ yen caman bɛ ɲɔgɔn dɔn mais non agence bɛɛ Azanzi ma bɔ Azanzi État ta ni privé ta a bɛɛ na an bɛna don dɔ sigi olu kama i n'a fɔ tile saba ɲɔgɔn o bɛna kɛ olu mɔgɔw ka furakɛli de kama cogo min na o kɛ se ka taa u ka Ala bato kɛ ka segin hɛrɛ la ka segin an bɛn'o kɛ wa ni Ala sɔnna ma parce que ko nin kɛlen an yɛrɛ bɛ sigida mun na olu mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen olu y'u sigi de ka ko lajɛ ten mais o dugusɛjɛ mɔgɔ de nana micro minɛ sa nin kɛra n na olu de cayara ka gɛrɛ a bɛ ten o y'an yɛrɛ taabolo ye o voilà mɔgɔ de sɔrɔla ka caya ka gɛrɛ n tɛ mɔgɔ bɛ ɲininkali la mɔgɔ caman hali an yɛrɛ ka alhamdulilah kɛlen an ka dugutigi an bɛ sigida min o dugutigi taara an fɛ dugutigi dɔ tun bɛ kɛnɛ kan mais sigida gɛrɛ b'an kɛrɛfɛ o fana dugutigiw nana ani ye ko sigida ɲɛta o fana président fana wulila ka na an fɛ ka na foli diyan fana ko nin fana kɔnɔna na ka bonyamasegin fɛ et puis n'a ɲɔgɔnna gɛrɛ bɛ kɛ an kana na kɛ olu ka tɔn ɲɛnama donc k'olu wele olu yɛrɛ bɛ n ka kɛnɛ sécurité bolo u bɛ n ka fɛn bɛɛ labɛn bolo fi sabili Ala kama k'olu labɛn don kama o la parce que tellement que a ye nafa min ɲa olu yɛrɛ ka dugu kɔnɔ donc n tɛna dan kaba la dɔrɔn ma dɛ n bɛna kɛ Bamakɔ quartier bɛɛ ni n bɔra n bɛ taa région la
parce que n'i k'a ma k'i bɛ ko kɛ fɔlɔ e bɛ sigida min na olu k'i dɔn fɔlɔ sigida mɔgɔw t'e dɔn e bɛna fɛn kɛ cogo di mais Usain n bɛna fɛn nin fɛnɛ fɔ a belebeleba kun ye n bolo min ye i b'a dɔn wa n ka image la mɔgɔw b'a ye sɛbɛn bilalen bɛ baganbaw to ninnu fɛnkow to ninnu ne ka ko kunba ye mun ye mɔgɔ minnu bɛ sɛbɛn ni mɔgɔ ma ko kɔdimibagatɔ ka sira la na ne bɛ furakɛ fu n'a sigi ɲɔgɔnna sira dɛ i bɛ na i bɛ furakɛ fu i b'i ka sɛbɛn bila yan i bɛ na i bɛ furakɛ fu i b'i ka bagan bila yan i bɛ na i bɛ furakɛ fu i b'i ka nami nɔrɔ bɔ ka bila yan i bɛ na i bɛ furakɛ fu i b'i ka sarakafɛn bɔ ka bila parce que n'i ko k'i bɛ nin bɔ karisa bolo fɛn dɔ d'a ma n y'o de kuma fɔ an ka karamɔgɔ ye parce que a kɛlen kɔfɛ an ka imamu dɔ taara ɲininka an ka mɔgɔ kodɔnniba don n'o ye Arafa Alimami ye caman b'a dɔn an ka télé so ni fɛnw la caman b'a dɔn ale yɛrɛ taara ɲininka ko nin na kosɛbɛ donc n y'a yira la k'a fɔ imamu aw yɛrɛ de kan ka yiri kalan k'a dɔn n'i y'a ye mɔgɔw caman bɛ yen u bɛ n'aw sɔrɔ k'a fɔ n nana k'a fɔ ko sɛbɛn bɛ n bolo ne ko karisa sɛbɛn bila sɛbɛn man ɲi mun de ka ɲi ne bɛ yiri dɔ d'a ma dɔrɔn a kɛ tan kun dɔ kama donc sɛbɛn bɛ siri kun min kama dɛ o d'a tigi ma ni dɔ nana sa ko dabali bɛ n na bon n kɛlen don ka sɛbɛn siri ko dabali kana na minɛ i b'o yiri dɔn wa i bɛ goro ɲini goro n'u k'a ma ko tiriki i bɛ tiriki ɲini i bɛ zɛrɛnjɛ jatigi fagayiri ɲini i bɛ jala yilili ɲini i bɛ kunjɛ lili ɲini Usain ne bɛ to k'i kola hali ni ne ko ko n bɛ dabali n'i ɲɛ ye n bɛ siran awɔ goro lili kunjɛ lili zɛrɛnjɛ jatigi faga lili k'a fara ɲɔgɔn kan ni ne nana k'a fɔ ko n bɛ e dabali dɛ ni ne ɲakisɛ dara e yɛrɛ kan tile kelen koli ko tɛ dɛ i bɛ tugu a la de ka wagati k'a kan ni ne ɲa dar'i kan dɔrɔn ja bɛ tigɛ wa n ye filɛ ka tulu min fɛnɛ fɔ nin tulu qualité 3 fɛnɛ bɛ yen o bɛ diɲɛ fan bɛɛ zira tulu bɛnɛ tulu tomotigi tulu n'u k'a ma ko subagabana tulu o tulu 3 fara ɲɔgɔn kan ko k'i munu tulu ye Musafu ni ne nana e bɛ baarakɛ yɔrɔ nin na k'a fɔ ne nana k'a fɔ Musafu ne t'a fɛ k'e ye fefe ni ne ɲa dar'e yɛrɛ kan ne bɛ siran k'a fɔ patron yɛrɛ na k'a fɔ ko Musafu bila Ala y'o kɛ farafin ye ni crise tɛ nin na dɛ Ala y'o kɛ farafin ye crise foyi tɛ nin na et puis ɲaga min fɛnɛ filɛ nin dɔ kana sa k'a fɔ n b'a fɛ ka fɛn dɔ kɛ ka Musafu fefe an bɛ s'o bɛɛ la o ka fefe ka Musafu fefe wallahi n'a bilala e Musafu yan yɛrɛ baarakɛyɔrɔ tɛ diya ye n'i ko i bɛ wuli dɔrɔn dusukasi de b'i sɔrɔ n kan ka taa baarakɛyɔrɔ n kɔntan dɛ mais n'i ko n bɛ taa baarakɛyɔrɔ dusukasi b'i sɔrɔ n'a fɔra ko baara bɛ daminɛ 8h pile Musafu bɛ na 9h la cogo min k'e gɛn awɔ mais ne ɲaga kɛ ji la k'i kɔ a la ou bien ka taa k'a dɔ k'i ka baarayɔrɔ ka sɛri-sɛri i ka baarayɔrɔ la c'est fini Ala ta kɔfɛ Musafu ani filɛ ka yiri mun fɛnɛ a b'i bila pepu ɲaga tɛ ko yiri ta parce que n'i y'o fɔ dɔrɔn a bɛ n'a fɔ n bɛ ka ɲaga de publicité ɲaga tɛ ko yiri n ye yiri kofɔ a tɛ k'i kɔ a la i k'i mun tulu 3 nin na o bannen d'accord n'i bɛ sɔrɔ sisan Jawara ni mɔgɔ bɛ la k'i sɔrɔ ni mɔgɔ mago bɛ ne la ka ne sɔrɔ ne filɛ kaba la ni ko parce que caman bɛ n ye olu tɛ n dɔn dɔ bɛ mankan mɛn mun kɛ réseau sanfɛ caman yɛrɛ bɛ taa ɲininka n yɛrɛ la o ye Ala ka ko ye caman ba de b'o kɛ ni k'a fɔ an balimaw ye aw balimacɛ n'aw dencɛ n'o ye Muhamɛdi Jawara ye centre Bɛnkadi la Kalabankoro kaba la n ka émission daminɛ n bɛ nin de fɔ ka caya n'i b'a fɛ ka ne ɲini dɔrɔn taa kaba la n'i sera kaba la i bɛ tɛmɛ kaba la terminus la i n'a fɔ i bɛ ka taa université la pont dɔ bɛ ɲɛfɛ n'i ye pont tɛmɛ i bɛ dɔɔnin boli dɔrɔn i bɛ 3 étages droite fɛ i bɛ tɛmɛ 3 étages la carré 1 carré 2 sabanan ye droite fɛ étage jaune bɛ yen o ye ne ka yɔrɔ ye i bɛ ɲininkali kɛ dɔrɔn ko Jawara a banna bɛɛ bɛ n dɔn yen n'i ko Jawara dɔrɔn a banna bɛɛ bɛ n dɔn o yɔrɔ la n ka téléphone numéro ye 75 06 17 06 n bɛ sɔrɔ o la WhatsApp sira fɛ n'i ye n wele n'i ma ne sɔrɔ i bɛ segin a kan a t'i n'a fɔ ne bɛ ban ka mɔgɔ ka numéro ta dɛ ne bɛ numéro bɛɛ ta bɛɛ numéro bɛɛ n bɛ bɛɛ ta o fana ye n ka WhatsApp numéro ye n bɛ segin a kan 75 06 17 06 ni mɔgɔ min bɛ kɔkan na i bɛ 223 bila dɔrɔn a banna ni Ala ta la ka jɛ Ala k'an bɛ sɔn a ma n'Ala sɔnna mɔgɔ bɛna numéro sɛbɛnni écran dugumala la inchallah Imam Sangare kumakan laban b'i bolo ka da Jawara ta nin kan komi e n'ale jɛra ka nin tile 3 sigi in kɛ a ye mana e y'a ka conseiller e bɛ se ka jumɛn de sɔrɔ ka fɔ Jawara yɛrɛ la bon Ala k'an bɛɛ sababa ma Ala ka ɲa ka d'a ma Ala ka labanko ɲuman d'a ma alhamdulillah
conseil min bɛ n bolo walima n yɛrɛ faamuya in sɔrɔ fɛngɛ in na alhamdulillah komi a yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min ko in a kɛra hɛrɛba ye bon depuis a tora Abidjan n ɲɛna ka na ye ne wele ka kuma in fɔ ɲɛna bon ne ko a ma o kɔni alhamdulillah hakilina ɲuman de donc ɲɛni kɔni bɛ se yan an kɔni an bɛ ci bila mɔgɔw ye u k'a lase misiriw la bon an yɛrɛ bɛ a ɲɛfɔ an ka misiriw kɔnɔna na bon alhamdulillah baara in kɛra o cogo la bon baara in kɔni a y'a fɔ cogo min na a kɛra wasa ye kosɛbɛ parce que mɔgɔ caman ye nafa sɔrɔ a la bon diɲɛnatigɛ mɔgɔ n'i ye ko o ko kɛ ala kama sari hadamaden i b'a da ala la de n'o tɛ sari mɔgɔ t'a yira ala la quoi mɔgɔ tɛ sira yira ala la o la bamananw b'a fɔ ten ko n'i ko sufɛ ko i cɛ ka ɲi ni dugu jɛra i bɛ ye bon a ye min fɔ hadamaden n'i ye min ye ala yɛrɛ bɛ a yira quoi wa ni ŋaniya parce que hadamaden n'i ŋaniya ɲana dɔrɔn wallahi ala b'i ta ɲa ŋaniya juguya ma ɲi dɛ an b'o fɔ silamɛ i kɛra silamɛ i kɛra chrétien i kɛra kafiri i kɛra sugu sugu hadamaden i ŋaniya ɲa i ka diinɛ kɔni i ka tagabolo mais ŋaniya hadamaden ka tagabolo b'i ŋaniya bolo o de la an ka mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ ko kura tɛ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ bɛ boli kɔrɔlen kan hali anw dɔw bɛ yen bi an bɛ hɛrɛ dɔ kɔnɔ an masaw ka ŋaniya ɲumanya n'u ka ɲumanya don donc an fana ka se ka fɛn kɛ an bɛ min bila an denw fana ɲɛ anw masaw ye juru don an na donc an denw fana ka juru de b'an na o de bɛ ka mɔgɔ caman sɛgɛn ɲɛnamaya ko in kɔnɔna na i bɛ janjanjan caman na bi walima ala y'i kɛ fɛn dɔ ye ka bonya dɔ da i kan i ka sigida la walima kɛra cogo cogo bɛɛ n'i ka makama cogo don maa caman bɛ yen i b'a sɔrɔ a bɔra i masaw de ka ɲali la bon donc n bɛ se k'o fɔ Jawara yɛrɛ mɔgɔ dun ala t'a to kɔfɛ quoi a ŋaniya ka ɲi bon hadamaden n'i ŋaniya ɲana dɔrɔn ala b'i ta ɲa bon donc a bɛ hinɛ bon n bɛ se k'a fɔ baara in yɛrɛ nana n'o sababu ye quoi mɔgɔw bɛ yen nin nɔ a y'u furakɛ ale bɛ hali a bɛ hijama min kɛ n'o ye ventouse a b'o kɛ mɔgɔw la ka jelisiw sama ka bɔ farikolo la nin ye i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yɛrɛ dumuni yɛrɛ wari sɔrɔliw bolo ka dumuni kɛ o ye baara ye olu bɛ se k'a fɔ k'u b'u yɛrɛ furakɛ yan Jawara ka nin furaw kelen i b'a sɔrɔ tuma dɔw la wari t'u bolo mais mɔgɔ caman profité la nin furakɛli in sababu la u ye furaw sɔrɔ o nisɔndiyara mais olu ka o nisɔndiya in sababu Alahu subahana taala bɛ miliyɔn don Jawara kun n'o sababu ye parce que olu bɛ se ka na ni maa yɛrɛ ye maa min n'a sɔrɔ se b'a ye a bɛ se ka miliyɔn don fura la k'a yɛrɛ furakɛ o tɛ tiɲɛ ye hadamaden sadiri ɲumanya mɔgɔw an bɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ n terikɛ laban b'a la quoi n'i y'a kɛ ka ɲɛ i b'a ɲɛ i yɛrɛ ye n'i y'a kɛ ka tiɲɛ i b'a tiɲɛ i yɛrɛ de ye Jawara yɛrɛ a bɛ nin kɛ don min na a ma kɛ o tɛ se sugu dɔ ba ye a yɛrɛ y'a kɛ ka gɛlɛya min to a kan ala b'a dɔn ne yɛrɛ b'a dɔn a fɛ mɔgɔw b'a dɔn n'o tɛ a y'a kɛ ka gɛlɛya yɛrɛ to a la o de la mais hadamaden ni dara ala la n terikɛ a banna a bɛ ka kuma min fɔ a da la donc an b'a ye ala ta kɔfɛ a b'a dusukun na parce que n'i ye ala bila yɔrɔ min i bɛ ala sɔrɔ yen an b'a lajɛ ala k'an sɔn limaniya la sanu bɛ yira dɔnbaga la nka mɔgɔ min t'a dɔn n'i y'a yira o la a b'a fɔ k'a tɛ dabajɔ kelen bɔ dɛ donc an bɛ dugawu kɛ Jawara ye a n'an bɛɛ lajɛlen ye ala k'an kɛ ɲuman ye k'a ɲɛsin an yɛrɛ ma ani diɲɛ mɔgɔ ma hadamaden bari n'i ɲana ka ɲali ɲɛsin yɛrɛ ma k'a ɲɛsin diɲɛ mɔgɔw ma wallahi i ka diɲɛ bɔ a bɛ nafa kɛ fa hadamaden f'i ka kɛ maa nafama de mɔgɔ nafama ye jumɛn ye kira ko ten kisi ani nɛɛma b'a ye maa min n'a bɛ hami ni a balimaw silamɛw bi maana bunahadamadenw ka hami bɛ maa mun na maa min bɛ hami n'o kungo ye bon donc an b'a ye k'a fɔ o de fana ni a hamina ni o de ye a ye baara kɛ n'o de ye wa ala fana ye nin dɛmɛ fana ni sira dayɛlɛ ni o de ye hali sisan a filɛ a hɛrɛ kɔnɔna na parce que a kɛra sababu ye mɔgɔ minnu yɛrɛ ye nin sɔrɔ nisɔndiya min b'u kan c'est à dire diyagoya olu kɔni olu bɛ kɛ a yɛrɛ bɔra ka fɔ ten olu bɛ k'ale ka publicitaires de ye o diyagoya de k'u ka taa a ɲɛfɔ de n'u m'a ɲɛfɔ o fana tɛ se ka lafiya voilà bon donc olu de bɛ ka kɛ sababu ye bi ka mɔgɔw yɛrɛ fana ni sama tuma bɛɛ mɔgɔ kura bɛ na donc a bɛ ten ɲuman b'a yɛrɛ feere o merci merci a kɛra cogoya min voilà mɔgɔ caman b'a kɛ o voilà ni a kɛra fɛn mun kama mɔgɔw mago ɲɛna voilà jagoya mɔgɔ caman bɛ na merci mais n'a kɛra fɛn ɲini kama ni mɔgɔw mago ma ɲɛ i yɛrɛ hakili la k'a fɔ k'i bɛna fɛn mun sɔrɔ la i t'o sɔrɔ donc an bɛ dugawu de kɛ ala k'a mɛn an kɔrɔ inchallah amina amina
ala k'an bɛ sababa ma inshallah. Donc Moussa comme temps t'en permettait bilen an bɛna kuma an changer n'u ka furu mais comme temps t'en permettait bilen an b'o bila don wɛrɛ la mais kuma dɔ min fana f'i ye comme imam Sangare bɔra san k'a fɔ ko Jawara kɔnɔ jɛlen don imam fana yɛrɛ kɔnɔ jɛlen don parce que i b'a dɔn Jawara de y'anw bila an ka to ka taa imam ka kutuba filmer mais kuma la i bɛ taa sɔrɔ imam yɛrɛ tɛ kutuba yɛrɛ la mais a b'a fɔ k'an ka alimamu wɛrɛ min bɛ yen k'an k'o filmer ne mɔgɔ dɔ a b'a fɔ ko non k'ale tɛ yen bi tiɲɛ tɛ a fana ŋaniya ka ɲi imam tuma dɔ la a bɛ se ka juma 4 da ɲɔgɔn a yɛrɛ tɛ jɔ yɛrɛ ka juma kɛ mais imamu bɛ jɔ an b'olu ka kutuba filmer k'a bila net kan bamananw kɔnɔ minnu ye kelen a fana ŋaniya ka ɲi donc an bɛ foli bila ni sinon Jawara de y'anw bila an ka to ka taa ka kutuba filmer wa a bɛ giriman d'an ma fana dɛ mais o t'o f'i ye d'accord Musa ni de bɛ dan sigi an ka bi jamukan na donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn mɔgɔ minnu ye faamuyali sɔrɔ a la donc comme Jawara bɔra k'a ka numéro di bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ min mago b'a la u b'a wele bon imam yɛrɛ fana bɛ se k'a ka numéro di mɔgɔ min mago bɛ ladilikan na u b'a yɛrɛ fana wele imam i ka numéro inshallah o i ka numéro tɛ di jama la de a bɛ di ayiwa ala k'an bɛ sababa sinon muso ɲɔgɔnna dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ muso ko b'u la u t'a dɔn u bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ ko kow ka ca ayi o ka nɔgɔn ni muso ko kɔni b'i la ka ban n'an sera Jawara fɛ yen dɔrɔn a bɛ ɲɛnabɔ a sugu bɛɛ bɛ sɔrɔ n t'ala sɔnna ale tɛ kini kalama dun ne fɛ yen muso kulo b'a sigi donc an bɛ inshallah an ka numéro komi ni mɔgɔ min ye Jawara sɔrɔ dɔrɔn i ye ne sɔrɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko ne fila ni ɲɔgɔn dɔw b'a fɔ ten ko ni Jawara ye ko k'i la n'i ma Jawara sɔrɔ i ka taa ne minɛ ni ne ye ko kɛ n'i ma ne sɔrɔ i ka taa Jawara minɛ bon donc an b'a lajɛ ala k'an bɛn sababa ma numéro kɔni ye 76 29 44 44 76 29 44 44 ni waritigi numéro ye dɛ inshallah d'accord bon ni ne bɛ dan sɛgɛn an ka bi jamukan na an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔlɔ ka bɛɛ lajɛlen wele a b'aw ka k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa salam